manye Aminata bintu Wahabi nala kirabaye muso sanu manye Aminata muso waribate obediana Aminata muso furubate obediana Aminata muso sokebate obediana Aminata bintu Wahabi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أما الله تعالى تنو أما بركة أما ولي مندو أمي تغني كابو الشيطان تورما الشيطان منا عليك رفر لك رفيني أما ينا الله تعالى في كسن نما الله تعالى وجيري دم في الله حرمك على كرا صلى الله عليه وسلم أنا سمو بلا جلي أنا إمغو مغكرة كيلاي نعلى كرا كتاسري فقط أبدو من نبر عجيب تادي كلين كلمة ومن أبوي أمي بفو مسلم يكفركان تشيني نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يرسلون يرجع خاصة أنك فولي بكترة أرجسو دركتيري مباس الله أنا أنكرمو معاذ الله أنا أرجسو أشاكلا كيلين كيلي أقول سيلي بغا كيلين كيلي أنك فولي سي beta kataranga musukuro madugono ana ammogeu ane kalandeu adamamila ko amifo danto foli mina amana boy ame dugutila ko fo ame shurufufo dugu kono jokorbani ma demise ma koroni ma jokoro demise anka foli be katara bela jelema nanyo bela jelefo anka foli lasi ambala se kadar adiyo da melike la kelen kelema ciyeni muso demsen makoro yoro suru anu yoro ja amma yina Allah ta'ala fi masamina ka hinaka bo salame furu minu yanko la Allah ta'ala la harasun suma yauye ala ku hina ala ki dairu suma amma ngai ba minu beno ولمن كران كجين دابو سببي الله تعالى ساكي ما لا فداي بانغما منو فنا بامول نيما يمكن الله تعالى سيجان كنا كلفا انوما الله تعالى الا دون تشو نيما الله تعالى كو نو يا اونيه gado be soro tشو من الله تعالى كو كان سين فرو كان بلو رو الله تعالى انيه ميورا الله تعالى انغي يدو دني Allah ta'ala ki disusuma ankoro Allah ta'ala fana anga disusuma amma sabforo ala kira bonya kama amma nyina Allah ta'ala ke furuso amsona ndeu Allah ta'ala ka barka dura ala ka furuge furu sabati lenye de minu sorra furu kono Allah ta'ala ke ruge de yimanye Allah ta'ala ko luke andu susuma diwnye Allah ta'ala ko lige fa ka tiye talibaye foki teme masa weraka amma yina Allah ta'ala be kalan tasmo Allah ta'ala fi sabati ka kalan de hakilu foni ka mo me ka kalan tasmo kunna ka kala ka tiye tabaka chama mira duni ngono doni yini de ko luke tananga sake finye dun ngono foka ta te buru fiye doma
min mana na doni min yino ko so kata ke noro ka ke fitna yele ka ke kandai amo ina Allah taala fi tamadi wa Allah taala ka tuma jawra jeng gele alendo bi Allah taala ka no ka anu ye min men no Allah taala ka dufanu kan no ka min be gele ka Allah taala ka gira wuli ka bu kunna ka fale ka anu man no ya la kira bonya kam mana be ambe jamana Allah taala ka baski do kono furko mba kono Allah taala ko sama ka ba kono angun se mba choga koromina Allah taala ka ansa ga taranga la hala korma ka lafiya ka timoyire ka ala kira bunya kama fitna mbino balawin mbino mangam bi Allah taala ka dufa ka tasma faga ka baski de nati si dawra ka baski nati jamana kono islam e jamana bela jere amma ina Allah taala fe na kama sana ka hinayi islamiyya Allah taala ka demi ka kafira na asi kafir Allah taala ka na asi ala ka semira ma ko ela sankoro ta sanfi ala kira bonya kama bido harama ko so salli ala Muhammad o mana boy bi ansira ala amsadun jumada lula inshallah ka ala amsallaba jumada sanisa ki aka ala amsallaba amma ina Allah ta'ala fi Allah ta'ala kan alam sa chama jiranina aula ansira waranda min gonana bi ne sigidaina wadi as-salawatu al-khams al-ma'lum bis salawati al-mafrudati farla sali durumi o min filambolo nambo tanaka sege 24 ko nana shin duru biga walanda bode sanfi biga walanda bode ka sali findo manite alayka gele katime kalimatu shahadatu ko valide kan gele katime batu fen kelen keleni wa alama anna as-salata hiya ibadatun faradaha Allah ta'ala fi kulli shara'i allati sabaqat qablana كما قال تعالى على لسان عيسى بن مريم عليه السلام وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا أكادو كفو أنفل السلم من كنا ولا ندس كلم بكنا فرلادو الله تعالى يا فرلا شريعة كلين كلي الدين كلين كلي كفو أونيه cide nunu temina shali kera olu bele jere matasirai kuma kan dobo sabati Allah ta'ala ka kuma kan bo sabata ni Qur'ana kono noyi o kuma kan sallallahu nabillahi Isa alayhi salatu wassalam akan ne ngonga Isa e mun do Qur'ana kono na Allah ta'ala ka kuma kan bi Qur'ana kono ko wa awsani bi salati ko Allah ta'ala alayhi nyamar ni sali joliye wa zakati ma dumtu hayyan kasra balolembe akasali lajo okoro ka fusali tanki kanini golo farkolo tanyana kito yere kalama sali yefenye alete dabla fiu kasra ni hakili benyafi abo chogo fana wakadhali qala ta'ala an nabiyhi isma'il عليه السلام وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا وكما كان كلنا نبي الله إسماعيل نيكو فانا قرآن كنو الله تعالى كما كان بنا قرآن كنو إسماعيل كم كيرا ماي أكما كسومو لن يامرني سلي جوليه أني جكا دلي كو إسماعيل كيرا ما في جيني ما جيني بوسلم فليني وهي أول فريدة فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الشهادتين وهي آخرها وهي آخر ما وصى به أمته سلم فليني على ذكر فرلفيني على كرك صلى الله عليه وسلم كلمة الشهادة في لا كيلم كوفي
kadi ala kirama sallallahu alaihi wasallam ma ni islam ya ni maduna kalimatu shahadatain fila ko fi fen folo mbe wajibi ika wode sali awa sali de fi laba fana ala kira sallallahu alaihi wasallam ayaka mantum bila sirani kuma kallaba minyi ala kira ka kuma kallaba aka kuma kan kira laba kira sali aya janto salla aya janto salila awa sali min filini fanana wa hiya akhir ma yazhabu min al-islam sali de fenye fana fillaba min ni sali taraka boy ke dungo do ka islamara salamatu te tuguni are de fillaba islamam bin asi abin asi mo bolo min ni sali kon dablara dungo do ko islamaya bela jele bana وهي آخر ما يذهب من الإسلام بو سالي في الله فين فين الله با ترك فين في توكن طرفين مينو ترك بوي فقد ذهب جميعه أبيت ترك بوي نلا بانغوني ترك بوي فوي تكو في تكوني أو سالي على كرا صلى الله عليه وسلم أبقى فوقك كما كانوا أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما تفقدون منه الصلاة فليس بعد ذهاب الصلاة إسلام ولا دين قلت ما على كلا صلى الله عليه وسلم أكاكما كاللبا أبافو أكفن فلمي no bita kabo aka dina na abin tanya fen fulumin na an yoce we dana yayi abi dana ya doira ako fe laba mbita kabo aka dina inare abin laban tan fe laba mbin tanya abin tanya fe laba mina ore sali ya labai sali fere kan laba ka ke fe labai fe mi mbita ka min islam yara fe fa kullu shay'in yadhhabu akhiruhu faqad dhahaba jami'uhu fenfi na laban bitaka boya betara boy otuma sali fenfi tinitere anganga jantora anka ke akiwatila anga di adiwatila akanga ke chogomina فالله تبارك وتعالى أمر نبيه عليه الصلاة والسلام بإقام الصلاة ولمحافظة عليها ولمداومة عليها مدى حياته على كرا صلى الله عليه وسلم الله تعالى نيامري نسالي لا جوري أيا نيامري تنغالي سالي كيريكا ani ka dume salika akanyina bela jelela ala kiraka nyejo yoro kungera anye sabati yero na jeyali kungera salidera utuma ayuha an-nas ittaqullaha ta'ala fi sirri wa li'alam wa tajannibu li ma'asi ma dhahara minha wa ma batana wa hafizu ala as-salati wa lazimu جمعي ولجماعة فإن ذلك من أبلغ علامات الإيمان معجمة أن بلا جلك أسر الله تعالى أنك قنون أنك كلمة بلا جللا أنك نيرك كلسي أنك نيرك تنها على كتالك بارك لك فيم من باني كمين الله أني فيم كتالك بارك لمن تنك نيرك كلسي على سكونتا كالا كتال sokonda fana an kan yere ko sala an gana ala futa kinaka bele jele nyena awa ya to kinaka bele jele nyena harbi an gan ji an ga to dogonin dogora an ga tangalike salika an ga hakilitu juma saliu ani jamara sali ode le manaya to dafaire ode le manaya ode ya tamasri anganja do jama'ar sallallahu alaihi Allah ta'ala yafuri wa qur'ana kuno ako inma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin Allah ta'ala ko qur'ana kuno na mogode Allah ta'ala ka misri koli
na tebo misir kono mo juma ko do man mana le mana Allah ta'ala ni mamel le mana ni dolla baye asali laju ay jakadi ama shirafo ni fa mana ga Allah ta'ala ka ولم مغتون من فلني ولبيك كان جوي وكل عصا في القرآن واجبة عصا بالقرآن قرآن وبلا جري واجب دي عصا دي الله تعالى كا ni Allah ta'ala wonuga asa obekeli ni yake ake chogora doro ibeke kanali joyi ni de manana Allah ta'ala kalama dulla bani kasali jo ajo chogora kan jagadi ajaga dora ima foy batu ni Allah ta'ala te ima foy batu kelebande ni Allah ta'ala te ke tira mo beke kanali joyi ibadallah إن للصلاة فضائل ومزايا لا توجد في غيرها من الأعمال سليم فلني نامبكو تانغا سكفين كاتريل كونو فسامنتي بلي بلي باو دبي سر صلى درجات باو دبي سر صليلا ودسو فوراني سليرتي باتو في فسامنتي ني درجه با من بي سر صلاه تسرا نيونا سيرا باتو فين تانا سيرا فامنا كسلينيا اني دروي بتا سرا بي سر صلى أوصلي فيهم فلوي الله تعالى فيهم فرد السلام يلا كلمة الشهادتين في الأقوى فقال لا إله إلا الله محمد رسول الله نقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله نيو فدر سلي دي واجب ريكا نيو فيبافو كتا سلي سلواتي ممانا ضريبو سلي من فليني أفرلا على كرك صلى الله عليه وسلم مكان دكوكونو سنة يلسو كاكو على كرا نالين مدينة كاكو على كرا تالين مدينة أو سلم في نيري جاكا سون هيجو ولي بيرجري فرلا مدينة دكو دكوننا هيجرا كوفي على كرا نالين كوفي مدينة دي sunga jabira ala kiraka jaka wajibara ka yendo do hi wajibara ka yendi bara silama nambe ka ke me sali dira ala kirama sallallahu alaihi wasallam makan dugu kono di adira madwati juma dira masana yelesu kako ala kira nalinya madina ya ala kira sallallahu alaihi wasallam batufe na be di adbe dira ala kira ma dobulo sanfedi me Allah taala ba fe ka sallama ya were ka ta sanfedi Allah taala yelena na sanfe wati mina ayadi ala kira ma salidi ala kira ma amake batufe na di kira ma na di jibril da makade ala kira ma me Allah kira ne ala yere de sali kuma ka tananga sagi ni yanke يفهم شرع ثم على كده صلى الله عليه وسلم سلبي دي على كده ما على كده ني الله تعالى دي يكما فلي فينيا كما ابلا جرين باقي صلى كدو ني الله تعالى ثم نمنا سلي فرلا لا كواتي من ابلا جري باقي صدا سلي تولا فموسى يعني نغا مونديري ما كو فرلا سلي بي درديا كما صلى كو دنندو kila ba fo ta ko aka do warne na israila de mun jarabi nyasoro iga manto te senen goro kira mawuli abe tanga segina Allah taala ni Musa ci fo Allah taala ko ay farla salibi duru ayake duru 24 kono yo jonga kunan dia ni ka dawla ananga la fe so rada billahi isa ilay Musa ka bolo nete sali a biga angu me dirga wuli chamangere angu sali chamangere me Allah taala ko biduru min dira nya di ka nya to durla bidurin nya nafa min bara barka min bara nya do durina na kira ke chura o ala kira sallallahu alaihi wasallam akuma kan nona bila mo nyamari anaka chidi on katara moma anyabudu bi da'wati ila salati ba'da shahadatain كما قال لمعاذ لما بعثه إلى اليمن ستأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه الشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله
وأن الله فرض عليهم 5 صلوات في اليوم والليلة كفو على صلى الله عليه وسلم أيما معز كتر يمن كوما أكون معزما ابن كتر مغوما كتاب الدون كودو فين فلو فلين من نبي ويلي كتر وما إكا فين ويلي فلو كاكي فين يبي ويلي كتر فين ما ويلي لا إله إلا الله إكا فلا إله إلا الله نيو إسونا نيدرو إكا فو محمد الله تعالى كتشيدني إكا فو الله تعالى فلا سري دورو وجبيك تلقننا والصلاة أول ما يحاسب عليه العبد من عمله أو سلي دي فيني إبي جوني رفيسي فيسي بارا فول منك لحرا جودو ودي سليني جو منا دو خبركم إباسو إلى إباني ننك عن صلاته إباني ننك كابوس ألف فين فول ما ودي سلي لا إله إلا الله فو bon la ilaha illallah sabatira doro sali ibe laje ni sali na sali yana doro alhamdulillah rabbil alamin na sali baradite me doro o ibe laje ke barato fanana bo abe ala kira ko awwal ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yuhasabu bi salati fa in salahat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira ala kira sallallahu alaihi wasallam ko jome nyininka kabu baram kele mimma lahara jodo ika kaburu kono ibi nyininka sali derni ika bara kelu ibi nyininka kabu sali premier ma ni sali yana du ikisira ganyana me ne sali chena du iperilla ikasara la ala kan kisoma awa sali min filini fana الصلاة أكثر الفروض ذكرا في القرآن سليد فولي كايرا قرآن كونو فرلا فيمنون واجبرا جونغا سلة كوفولي كايرا كتما بلا جليكا قرآن كونو تسمى الدون على كان كسي مؤمن جنة جهنم كونو يمن ينكم ما سلككم في سقا يبدأون الجواب يجابوا الدامن فين يمان يفلو بقوله قالوا لم نكن من المصلين لم نكن من المصلين يبقى أنكم ما كسلك لو دير وتما سلام الدين أنكم جيا سللا أنكم ينتورا سلكني عليه كاكير أفرات بني لحالاي كمني لحالا كسر الجونا حكلي بنيام في فيو يبقى دم سني يامرني سلي سامولو فيلا كالا دي santa mana sai mai wagosi a tolika wotuma depuis si sangolo vilay bolo vitamine kadi karamo mo wati mina 2 mina o domba soro binya mari wuli salwate mana sai wuli iga sali bo o sali min fileni ne kamni ya dabne depuis si sangolo vilat ni sanke me soro sali ko indo ita dabida man fi si be koro kabo hiji kerima abebi kabo ga fangati sai sun ifangati se jaga aseku biye ifangati sara na folo bana jaga seti abe bikabuga meta e kabo manvisi ko la ko sali bina ka bagare har ni sanke me filado tanki na hakili be nya fi sarwati mana sali si abe sali asera ga joga sali na yiri abe sali asera ga joga seme ga sali abe sali asera ga si ayire ma doro ka sali ibake asera ga si ka seme ga sali wa abe sali nama sora beda akireka kiningere nama dora numanta nama dora beda ga sali keli ke chogo no gara ma ba ke kasora na hakili be nyamfi bo ma banale mbe sali ki ma mi mbe si yoro la sali be ki ma mbe ba si sira ka sali te bi ka buika ma kene ma sali te bi ka buika ma bana ba to sali te bi ka buika dana mami na la baski do aka dugono salite bika baka mami rete baski gono da hakili sikita fe salite bika aka baka e ka la jeti al-islamé min ta kele ke yorola nawe kele tan flafilila ani kafiri be nyon frokira saliwati manasi ni ke chuko sorla
ni jama abe biladi ka sali nasru na ko abbe ka blaga sali jugu bi se awra be jama tla ka ke filay keleme jo jugu nye se enfant fi keleme alma be sanne to gelendo yi no tla rawati mina to gelendo fara mina sala alma ko ka na ya soro o yere chugo te sora mo be sali ikelem se ka joga sali be joga sali yere mani jama se ka nyanda la ji no magete ma itama to be sali ibol ba to be sali ibe ba sa be sali kite sali ko na ibabo jugu de bi ko o kuma to chiaire woni mbere jere mba jira ka fo sali te ko deni abe ka kele min ko ya Allah taala ka siradi me sali wati marase chugo ka tanki ka soroni ela ibake utuma sali te fe nonne sali be wajibiya horon ka be wajiba jonka be wajiba cheka abe wajibiya musoka nafolo tigini fanta be da makaka salina Allah taala yo qur'ana ay sali ko bunya qur'ana kono kosobe ayati la mo krota ayi ikirege ni ko fori Allah taala ya wasikange no yi wasikange jumai inna Allah taala zakara a'mala libirri allati awjaba li ahliha al-khuluda fil firdaus افتتح تلك الأعمال بالصلاة واختتمها بها قال تعالى قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وأهلهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الله تعالى سلكوا فلي أيا أقرب أكوبنيا كسبة أي مغو أكبر أيو قرب ألا بنيا كسبة الله تعالى سلك كري ni ko fole batu minu jombe ka batu minga ye wasika minu ki Allah taala wasika nke ni sali abura baranyuma min Allah taala ni jonyo baranyuma nungi Allah taala arjana ko kayisige e kasba arjana ko no bada firda jannatul firdausi ko jomono bara minu ki ibe jannatul firdausi obo kien di maiga o bara nun kelin sababu ko ayo baranu ni ndamina ni feñu mañi ayada mina ni salli ko qari aflaha lil mu'minun abati mu'mina kisira mu'mina juwan ko do mu'min minu gira Allah taala ni sranga jonye min srana Allah taala ni ka sali ko nana o ala ni sranga o be ke coko juma ni o be soro ni mam diskul dan ko la sali rekeli kama yi sugulani sali otuma isulani sali doronde ika sali ko nana imi sulani fe sali sugandi fentanaka otuma sali be ke etira mo ma la fe abe ke e ma nyena nyejela nyena abe inyete jeya alani shetana yerete sali fe nan yora salla anka fi mana tunu doro nan yora ni ko Allah ko shetana e ma nimbila yanno nimbila jere babtu ka fo alanya siranya mi mako jo mako be Allah taala mako be siranya minna o masabati de ala kiraka cedo kumeno kanseri bana yamine bana nyamine depuis abita khalifa fanfi urwata bin zubair bana ya semini tara docteur khalifa ya sere docteur be goni mana firene ko ni cancer re atinya fo sengenu ngati bo ya fai khalifa ya fai ako basdi nsona bo docteur ya fa ma ko ame kirna kira na kirna ke sembe tike kabira ina soroka ana soroka tike ako
ne t'a fɛ n ka sufin dɔ ka tigɛ ka bɔ n'a ka sɔrɔ n tɛ n yɛrɛ kalama ko n tɛ se n t'a fɛ k'a fɔ kirina ka kɛ ne sen ka tigɛ n t'o fɛ aw ko i tɛ dulo min dulo fana bɛ maa a bɛ i ja sigi a bɛ a ko Alahu Taala ye fɛn min haramuya n kan a ma dege n ye n t'o min fiyewu banawale awa i ko sen ka tigɛ a ko sen kɔni sen tigɛli a bɛ n'o sew dera sisan awa a ko baasi tɛ n'a ma sen tigɛli ko a to n ka don sali la a donna sali la waati min na ale mana don sali la a bɛ ɲinɛ a yɛrɛ bɛ kɔ a ɲɛ hakili tɛ foyi a ko Alahu akibaru dɔgɔtɔrɔ ye tigɛli daminɛ sen na ka bu fara ka bɔ kolo la ka pasaw tigɛ ka taa kolo tigɛ k'a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ tigɛ ka bɔ a la ka sɔrɔ a bɛ sali la i bɛ fan waati min na a bɛ taa tila sali min na a bɔra ka bin ala ni sen bɔ a yɛrɛ bolo ka sɔrɔ tigɛli kɔfɛ de a bɔra ka bin sɔɔni nana kɛ ɲafile ko a sara yɛrɛ de ani hakili nana sɛgɛn ɲafɛ o cɛ kelen kuma lasurunya kosɔn den min kun ka d'a ye ka tɛmɛ a den bɛɛ lajɛlen kan n'o de taara khalifa fɛ o fana taara o bɛ ka khalifa ka sow lajɛ a bɛ munumunu salo la khalifa ka sow ni ɲɔgɔn cɛla la sow de sina ka ta o den ta den sara ka sɔrɔ sen tigɛlen don u b'o furakɛli la a nin gɛlɛyara khalifa kan kosɛbɛ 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 a kɛlen ka gɛlɛya ka kɛ gɛlɛya ka ko wali a bɛ la jarabu fɔlɔ kɔnɔ n'o ye kansɛri ye ka sen tigɛ ka bɔ a la pewu nin fana nana kɛ den fana sara awa khalifa nana lajɛ a bɔra a yɛrɛ kama ko i ka den a ko Alahu Taala kɛ i ka baraji caya i ka sen tigɛ la a ko Allahumma lakal hamdu awa a ko Alahu Taala kɛ i ka baraji caya i ka den fana na i den fana na i den sara sokɛ dɔ y'a ta a ma bɔ a la a ko Allahumma lakal hamdu i bɛ fan waati min na dɔgɔtɔrɔ ka laada don n'i bɔra yɛrɛ kalama sen tigɛlen i ye tulu kalaya tulu kelen kɛ kalaya de sa i ye sen ta k'a sɔrɔ tulu kɔnɔna na tulu bilen kɔnɔna na cɛ o y'a sɔrɔ a sarila ka bin o yɔrɔnin de la a ma bɔ a yɛrɛ kalama o yɔrɔnin de la n'o tɛ sen tigɛli kɔnɔ tulu bilen kɔni kɛra sen na dɔrɔn a kirila a bɔra a yɛrɛ kalama khalifa nana nin f'a ye ko Ala k'a nɔgɔya da ka dugawu k'a ye k'a fɔ a den fana sara a ko Allahumma lakal hamdu o kɔfɛ i ye sen tigɛlen ta ka na a jira la a ko alhamdulillahi rabbil alamin tanu bɛ Alahu Taala masa min ye ne a ye ne lafiya n'a ye sufɛ kelen lata ka bɔ ne bolo a ye sufɛ caman tɛ n bolo n bɛ Alahu Taala tanu a ko n sen min filɛ nin ye Alahu Taala b'a dɔn nin sen tigɛ in ne ma bɔ n yɛrɛ kalama ka taa Ala kutali baara kɛ ni nin sen ye n y'a minɛ ni Alahu Taala ka ne ni n den min fana filɛ nin ye ni Alahu Taala y'o minɛ ne la a ye den caman to ne bolo den kelen tali tɛ se ka foyi kɛ ne la n b'a ɲini Alahu Taala fɛ Alahu Taala ka ne ani n den ani sen tigɛlen filɛ Alahu Taala ka an fara ɲɔgɔn kan arijana kɔnɔna na i b'a dɔn ninnu ye Ala ɲɛ sira jɔn ye ka sali la bon Alahu Taala ye nin kofɔli sali min filɛ nin ye a ko mɔgɔ minnu mana siran Alahu Taala ɲɛ u ka sali la ko olu de ye nin yɔrɔba sɔrɔ bon nin ye Ala ɲɛ sira ɲɛ jɔn dɔw ka kibaruya ye min mana don sali la a tɛ bɔ a yɛrɛ kalama hali bi a mɔgɔ bɛ diɲɛ na caman a bɛ Alahu Taala bolo ne i bɛ se k'a kɛ ne kɔni tɛ siran Alahu Taala ɲɛ ka sali la mais o tɛ sɔrɔ na ayi a caman bɛ Alahu Taala bari an bɛ Alahu Taala deli dusu ka Ala ɲɛ sira ɲɛ ye Alahu Taala k'o da an garijɛgɛ la Alahu Taala filɛ ka nin kuranna aya ta ni a ko salibagaw de ye a ye aya tɔ dafa ni salili fana de ye a ko mu'mina min ye nin yɔrɔba sɔrɔ i ka sali la mu'mina minnu siranna Alahu Taala ɲɛ u ka Alahu Taala ɲɛ i ka sali la o de kosɔn duguma kitabu al-Akhdari b'a fɔ ko wal mu'min idha qama lis-salati al-Akhdari kɔnɔna na arada bi qalbihi a bɛ balamini kɛ ka bɔ a dusukun na o tuma an k'an jija an ka dusukun ninnu de furakɛ fo an ka don an mana don sali kɔnɔ an ka don k'a fɔ an ni Alahu Taala de bɛ contacté la o kɔrɔ n'i ye haramu kibaru fili ne i donna sali la hɔrɔma kɔnɔna na
haram kibaru ko ka fondo la salla horoma ko nana foyte daga yebile foy abi damina noyi abi foyna assalamu alaikum utuma haram kibaru filli wati okoro anganye se Allah taala franje fitindo minute 2 minute ta o ya chaire mbay o yoroni iki jija iga shetane maboira la ilaha illallah fuli ga ab maboira noyi kutuma akaja Allah taala be shetane maboira iga tanganyini ga kabo shetane ako maaminu insana Allah taala ulle beni arjana soro ako mogo jumango mogo minu ndumelembe ka sali fanaka ko le cien taliba yi mogo cien taliba jumango do mogo ju be fe juman cienta jannatul firdaus kubo cienta Allah taala ka amforo jamaka kutuma ayida minene ke ni yorosoro bawo ka sali feme aya dafanu ye ni maamil be dumere ka sali ko ka fo sali dumeli de ate dabila Allah taala ka fara anga utuma banyina Allah taala fi salimin filini na Allah taala yo ke tasrai ala kira kam manto sallallahu alaihi wasallam ka tika domina ye kalmatu shahada fo faka tase iga saya doma tanki ni hakili be nyafa ate dabila Allah taala ka barake dino gayani amma ganga saliara amma ganga mira angorola amma ganga mira ni fe na wati sera duro anga wori ka sali na wati sera duro ika de addi chogora sali yere de to ka be mo fataniya ka bu ela fema ko ju kerima yo ni yo ko sallahu de dunye nyogon ko ju kelawte ayi ika salle mamine ni ka sali kera ke chogora wallahi Allah taala ko afotani ha anil fasha wal munkar ko abe mo fataniya ka bu ko juma ni ko konema o kuma kan Allah taala kuma kanti wuli abada ede ka salima ko kumbe la halamina ede madono la halai kam won fi resira Allah taala ne sali ko nana be doni abe soro ni la hala chamani al halaf bele ba kasoro ichesile me halala dunno fefolo obe batu no yayima akasoro fana ire so minanindo kabo ko chaman kelima utuma igas farla sali kele mana minayi obe lawa ka dusku to noro filana ibina salfana ke la zara fitiri dusku be lawa bi ma faraka ko kele mbele jele ko ne mbele jele ma niyayi anga sali ametle ka sali dusku ma noro sali ma ka ke chogodira sali kele ma minayi di na minane iye kafo akera ke chogora dusku mi be ala yasra mi be no ni Allah taala ko ibo ya ka la bele jele me bita sor ma chama nyere mi sara Allah taala ma minun goni ga masumo o ci dewnye ko liko ni kera ma tangere o lita Allah taala kuta ko le masumuna no ta harama den goni ni ala bat ela kuma be ice sirlendo kuma be shetana be nofi ika baro be ci chogo me shetana ce sirlendo nofi Allah taala ka anki soma o tabali e ka salijo ajo chora o tabali e ka salide addi chora utabali ega salike ake watira utabali ega salinke fokata se Allah taala yi wati mi fokata se umma ni yake alhamdulillah rabbil alamin Allah taala mana mina iye illa haraddo iga arjana soro asababu telima o yi Allah taala mana fe minum fo jonye iga ka ake chokora wa dunya gelema ke mate do arjana kon abarani ma kalmatu shahada fu kalmatu shahada temenun folen ko fe jombulo ma koni atenya ibula habada kini hakilito nyafe fika saliki salibi nembe kabo mami yereka kana hakilito nyafe lawzurato juma mami nkirna ini yereki yere karama ani musulmi mana do kalo labo jodo ko lu ya damanda walandai no te ka tanki ka harama dena hakilito nyafe obe ela salite bila amma ina Allah taala kan be sababa anyi fe mu Allah taala kan no yanya Allah taala ka ala ansijo sali joli kama ya rabbi Allah amma be Allah taala ka fe mi mambo shika bo shaytan ko ma sali ko na Allah taala ko no yanya fe me shaytan yoro ma janna salila Allah taala ka o barakeli no yanya fe mi bato amba Allah taala ni yasu sali ko na Allah taala ko o keli no yanya ya rabbi amba rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin Aminata muso ware bate obediana.